Ambalma bamananga mena o Mali kono ani Mali ko kan ni bamananga kuna fani wakati sele wala wala libena ke muna awe Mali kono ani akokan kibara kan aw dangana bi kuna fonu la kuma bawla bakuba kuna foni andonka ode Mali jamana wasaden kura uye wasablon kono na sharia sendo la barali sigi senka ka ben taratama mekalo kile muga ani sheki ninde bi bamananga kuna fonu la kuma boye wala wala libena ke mun kono kuma tawla awi aw bisimila bamananga kuna foni sorolon keneka ina fo ambora ka fo aw nyana chukomna Mali jamana wasaden kuraw uye barado sigi singa ka ben mekalo kile muga ani woro matarata ni odebe talike wasablon yere kono na sharia sin la baralima katase udon la bara ambe awla donia ka fo ko la jere senfe kulu woro o sigira senka ni oluka baram na kerengere ka nyeshin wasadenw nona blaliw katase fanga ni jekulu yere ma wasablon konnana sherifla jabaran so togola Amadou Kamara de Pumbe anaka jatala Ibrahim Kulubali anga janga nyamada luka ka sorolen fe Mali wasadenw ka sanganu ka baro boloda togo ye min be talike u ka règlement intérieur la ni Mali sharia shumba tunye ala seguma ku ka yelema do ala bi u jera ko o sharia kise ne clean beni kelenya konnana an kun nana bi pour que ka se ka an ka règlement intérieur n'an kun y'a bila ka taa assemblée cour constitutionnelle la u kun ye amendement dɔw kɛ donc réserve dɔw kɛ an nana pour que ka kuma o réserve de kan donc an bɛnna la an sera ko olu bɔ yen après an ka baara filanan o kun ye ka groupe parlementaire sigi donc aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ groupe parlementaire 6 de sigira notamment RPM ka groupe parlementaire, URD, ADEMA, groupe dɔ sigira ko Benso, n'o ye Alou Diallo ka groupe ye, groupe wɛrɛ sigira n'o ye MPM ka groupe ye. Bon, groupe wɔɔrɔnan o ye député 10 ye, pour une première fois ale présidenti ye muso ye ni bɛɛ b'a wele ko Chateau. Ka sanga ni groupe parlementaire no be do ka baaraw kadra konnana u yo o wɔɔrɔ sigi senga min senfɛ ko kura kɛra min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ka wasablon kɔnɔ n'o de ye ka musolaka k'o bila groupe parlementaire dɔ ɲɛmaya la. Bon, ne b'a fɔ ko nisɔndiyara mais n bɛ se k'a fɔ fana nisɔndiya tuma ma se parce que i y'a fɔ cogo min na kow ka ca problèmew ka ca an bɛ baara de an ka baara de kɛ an ka sensibilisation kɛ an ka fɔ musow ye an ka wuli an ka fɔ musow ye musoya tɛ baasi ye an ka fɔ musow ye musow de bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la mais ni n ko musow dɔrɔn tɛ dɛ musow ni cɛw faralen ɲɔgɔn kan an kana yɛrɛ cɛw la k'an b'u ɲɔni k'an sigi an ka yɛrɛ cɛw la k'an b'u sigi u kɛrɛfɛ an ka jɛ ka Mali dilan ne bɛ min lase muso tɔw ma c'est que musow u k'a dɔn k'a fɔ ko fanga b'u la u kana jɔ u yɔrɔ la u k'a dɔn k'a fɔ ko olu de bɛ se ka Mali bɔ situation in na a bɛ situation min kɔnɔ olu de bɛ se ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka kum'u denw fɛ ka kum'u cɛw fɛ ka kum'u balimaw fɛ pour que kɛlɛ min bɛ jamana la kɛlɛ ka ban défiw ka ca kɛlɛ bɛ yen sous développement bɛ yen bana nana fara o kan ni musow m'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a ma nɔgɔn dɛ. A kɛra laada ye nin y'a siɲɛ sabanan ye Musa Mara ale n'a ka députés u b'u yɛrɛ minɛ nin baara ninnu sɛmɛntiyali la ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka laɲini ye. An bɔra kɛnɛ min kan sisan nin ye règlement intérieur baara laban ye mais anw nisɔndiyalen tɛ a ko la barisa sariya minnu taara anw ma jɛn n'a ye wa an b'a dɔn fɛnɛ a man ɲi assemblée ma sariya fɔlɔ min taara o ye ka na ni ɲangini ye députéw contre la ko député ye gundo bɔrɔtɔ ka taa gundo fɔ kɔfɛ n'i ye ɲangini ta ka na n'a ye ɲangini bɛna kɛ okumu min kɔnɔna la lahala min b'a la i bɛ o ɲangini in fɛn fɛn ciya mais k'a sɛbɛn dɔrɔn député bɛ gɛn n'a nana ni gundo bɔrɔtɔli ye mun ye gundo ye gundo bɔrɔtɔli bɛna sɛbɛnciya tuma jumɛn jɔn de b'a sɛbɛnciya jɔn de bɛ ɲangini in décider a bɛ kɛ assemblée plénière la a bɛ kɛ bureau de la ni e ma foyi fɔ kan i ka baara ye tɔ ka jɛ ye o yɔrɔ la an ma jɛ ni o ye wa ɲangini in fana u y'a bila yɔrɔ la règlement intérieur kɔnɔ a man ka bila yɔrɔ min na parce que a fɔra ko commission gundo bɔrɔtɔli
o ɲangini bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ débat plénière la alors que o ɲangini kan ka taa bila commission fanfɛla de la puisque commission gundo bɔrɔtɔli de don. Yɛlɛma filanan o ye Assemblée nationale ni baara bɛ daminɛ ko président bɛ appel kɛ député ye 147 de n'a fɔra ko don o don ka député appel kɛ i n'a fɔ ko première année ou bien jardin d'enfant kɔnɔ anw bolo o ye temps perdu de. Tuma dɔw bɛ se ka kɛ an mago bɛ ka appel kɛ mais tuma dɔw fana bɛ se ka kɛ an mago tɛ appel la. O yɛlɛma min nana anw kɔni bolo o yɛlɛma o ye temps perdu de donc an ma s'o ma. Nin ye min ye dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ assemblée in kɔnɔ n'an ma jɛn n'a ye an b'a ɲɛfɔ an ma jɛn n'a ye mun na an bɛ voter a contre la. An ye 3 ye o ye tiɲɛ ye dɛ mais an kelen kelen bɛɛ ye député de. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko députéw ka nin bi baara in hukumu kɔnɔna na u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin u tɔɲɔgɔnkɛ Sumayila Sise ma k'a ɲini Ala fɛ a ka se ka segin a ka so hɛrɛ kɔnɔna na. Denmisɛnjɛkulu min ni o bɛ Mali jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko Conseil national de la jeunesse CNJ u ye baara dɔw n'u don ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen na ma mɛ kalo tile 25 coronavirus bana kɛlɛli kadaraw kɔnɔna na ni o de ye Mali jamanaden kelen masque kelen a kɛra CNJ yɛrɛ jabala la Sotiba commune 1 na Bamako a seerera maaba caman fɛ tɔn yɛrɛ tɔgɔ la ka taa se association wɛrɛw caman ma Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Samba Tarawele kumakan min lase maa min fɛ Alamidu Badini ye an ka jɛ an ka ɲamaralikaw sɔrɔlenw fɛ. Malien kelen masque kelen n'o ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka hakilina ye cogo min coronavirus bana bɛ se kɛlɛ Mali jamana kɔnɔ. Mali sifinlakaw ka jɛkuluba n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ye o ka ni wulikajɔ bɛ don o cadre de kɔnɔ n'o de ye ka masquew ta ka di denmisɛnnin jɛkuluw ma Mali jamana kɔnɔ o ka se ka ni maaw la fufalaki yɛrɛ tanga kama. Kɔsani na anw denmisɛnnin sifin tɔn min bɛ n'o ye CNJ an bɔra ka masque 1 million ani ba 50 sɔrɔ gouvernement fɛ ko président ka promesse ko a y'a tenue daminɛ. Maintenant ka tila ka fɔ an ye ko o ye dɔrɔn Bamako ni a kɛrɛfɛlaw de ko région tɔw Mali région tɔw ta bɛnalen très rapidement donc o kɔrɔ ye mun yira an na k'a fɔ ko masque min filɛ an bolo a man ka tɛmɛ 1 semaine kan maintenant pour que o baara ka nɔgɔya an ka jɛkulu o de ye jɛkulu denmisɛnninw ka fɛtiɛ de a bɛ komi u ka kumaba quoi c'est à dire que min bɛ kuma u bɛɛ tɔgɔ la donc an ye jateminɛ min kɛ minnu ye nin baara in daminɛ k'a sɔrɔ fɛn ma d'u ma fɛn ma k'u ye an y'olu de recenser k'u tɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bi baara in a tɛ se ka ɲɛ cogo si la f'olu nin ka don a la parce que n y'a fɔ dɔrɔmɛ kelen ma di maa si ma nin distribution ninnu na donc ni olu sera ka masque ninnu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ a b'u dɛmɛ u ka baara kelenw la kɔrɔlen donc o de la an y'a dabɔ a kama ka masque in cari k'a jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ wagati kurunin kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen ka se ka a kɛ de telle sorte que a destinataires k'u ka masque sɔrɔ ka don. Sifinw ka jɛkulu mun bɛ n'a bɛ wele ko Jeunes volontaires contre la COVID-19 n'o ye jɛkulu ye coronavirus bana kɛlɛli kama o kɛlen kɔ ka ni masque ninnu sɔrɔ o ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Conseil national de la jeunesse du Mali ma a ka danaya la ka ɲɛsin u ma ni ka tila k'a yira u la k'a fɔ ko masque ninnu dira dikun mun na k'o na sabatiw fɛ. A diyara an ye kosɛbɛ a bonyana an ma barisa an bɛ nin baara in na a bɛ ka ca ni kalo kelen ye bi an bɛ wuli an wulila an yɛrɛ ma volontariat la ka sirabadaw ma gɛn an balima n'an sigiɲɔgɔn minnu bɛ siraw la n'olu tɛ kibaruya bɛrɛ kalama ni banako in na ka bana ɲɛfɔ ɲɛna ka tila ka masque d'u ma o y'an y'o baara in de la n'o ye an ŋaniya ni nin masque in ye bi ka d'an ma faamaw ye masque minnu d'u ma an fana bɛ an kalo ye an b'a f'u ɲɛna n ko nin masque minnu dilen filɛ an ma an bɛna a don yɔrɔ fɛ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min ko jamanaden kelen o kelen bɛɛ ka masque kelen kelen sɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛna taa o sira in kan ni masque in yɛrɛ ka dɔgɔ anw ka baara la parce que ni masque in tɛna semaine kelen kɛ anw bolo n'Ala sɔnna. Mali sifinw ka jɛkuluba n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ye a ka ni wulikajɔ n'a bɛ don jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka hakilina kɔkɔrɔmadonni na n'o de ye k'a fɔ masque ka di jamanaden kelen kelenna bɛɛ ma a bɛ jamana denmisɛnninlakaw jɔyɔrɔ fɔ ko kura wulikajɔ la mun bɛ coronavirus bana carili bali Mali jamana kɔnɔ. An b'an ka président de la république fo ka danaya da jeunesse ka tɔnba kan n'o ye CNJ Mali ye mun bɛ don nun na pour que banakisɛ kana se ka maaw sɔrɔ n'o ye banajugu min bɔlen don sisan n'a bɛ ka diɲɛ bɛɛ tɔɔrɔ n'o ye coronavirus ye ka masque di denmisɛnninw ma k'u ka yaala olu de joli ka kalan maliyɛn bɛɛ ka se ka masque sɔrɔ depuis masque dira jeunesse ka tɔn ma o masque
an wulila k'an jɔ ka association wele ka fédération wele pour que malien bɛɛ lajɛlen bɛ se ka masigi sɔrɔ ni ala na kira sɔnna ma président de la république ka yeta ye mun ye ka bana in ka dankari k'a la ka se kɛ bana in na ni ala na kira sɔnna ma mali denmisɛnninw m'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'a dɛmɛ o baara la malien kelen masigi kelen o y'an ka yeta ye o y'an fɛ ko y'an bɛ président dɛmɛ la ni ala na kira sɔnna ma. hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko conseil national de la jeunesse du mali n'o de ye nin wulikajɔ sabati walasa ka masigi ta ka di jamana sifinlakaw ka jɛkulu ma a bɛ se ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo minɛ wulikajɔ de don mun bɛ jamana ɲɛma ka hakilina kɔkɔrɔma don Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'o de ye maliyɛn kelen masigi kelen barisa bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ. Jamalajɛrɛ minnu bɛ kɛ seli ɲɛnajɛ wagatiw la yalima o tɛna kɛ sababu ye ka coronavirus banakisɛ cari jamana kɔnɔna na wa kamasɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min b'a yira k'a fɔ ko maaw kana caya ɲɔgɔn kan k'a dama tɛmɛ nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko jamalajɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ seli ɲɛnajɛ wagatiw la yalima ni fɛɛrɛ kofɔlen in tɛna kɛ bolokɔfɛfɛn ye jamanadenw bolo wa Samayira Sanogo a n'a ka jatala Daramani Male ɲininkali in jaabi bɛ olu bolo an ka jɛ an ka ɲamadalikɛw fɛ. Coronavirus bana ye tiɲɛ ye a bɛ anw fɛ yan depuis waati jan i n'a fɔ diɲɛ fantan nɔni tɔw coronavirus banakisɛ ni a kɔlɔlɔ jugu bɛ Maliba in kɔnɔna na an ka sɔbɔ ɲɔgɔn na an ka dɔ bɔ jamalajɛrɛba la an ka tigɛ di ɲɔgɔnma dabila fɔlɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw de ye ladilikanw ye minnu dira jamana ɲɛmaaw fɛ ni ala batoli bɛ se kɛ sababu ka dankari coronavirus banakisɛ carili la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni o ye seli muɲamuɲa ye yala maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ bɛ se yɛlɛma maa fɛ wa laada o laada bɛ yen nɔ san 200 san 300 n'i ko ka wuli tile kelen a ma nɔgɔn ka d'a ka farajɛla bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min ye farajɛla kɛ i tɛ maa min dɔn même n'i y'a fɔ souvent a bɛ jɔ k'i lajɛ a b'a fɔ ko i bɛ n fɔ yala i bɛ n dɔn wa o tuma na anw fɛ yan nɔ au contraire mɔgɔ min tɛ foli kɛ a bɛ fɔ ko karisa tɛ foli kɛ ko maa ɲɛnaman tɛ ou bien mɔgɔ dɔ bɛ na sa i b'a fɔ ko mais munna i t'i tɛgɛ di mɔgɔw ma dɔw bɛ yen nɔ sa i bɛna sɔrɔ n'i nana n'u y'u tɛgɛ bɔ k'u b'a d'i ma ni k'i t'u tɛgɛ yɛrɛ minɛ o b'a fɔ ne ma i bɛ ɲugun na wa n'i ko non a b'a fɔ non coronavirus ko tɛ anw de bɛ yan nɔ mais comme an ye fɛn dɔw faamuya la même n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yanni an k'an bolo maga an da la ou bien an k'an bolo maga an nun na ou bien an ɲɛ na an ka taa an tɛgɛ ko ou bien an ka gel nin ta an k'an tɛgɛ susa n'a ye. misiri na fɔra fana a bɛ taa ni moyen dɔ de o moyen ye jumɛn ye ni ko maaw a tɛgɛw ko ka bila tɛgɛko mina ka bila misiri da la n'a fɔra ko den kelen bɛ sa 4 wa 5 wa 6 a se tɛ alimami bɛɛ ka sa ka bila ka misiri la mais o conseil den kɛmɛ di limama ma limama y'a tila commune ni ɲɔgɔn cɛ min y'a jate commune a ma tɛmɛ den 10 kan kunna sini an y'a ye n'o y'an ka jamana ɲɛmaa ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka ministre selila cogo min na nin o ye distance bila ka tapiw bila bon n'u fana tun ye tapiw di misiriw kɔnɔ ten hali misiri tapi ba 50 don misiriw kɔnɔ a kɛra cogo o cogo mɔgɔ bɛ mabɔ ɲɔgɔn na i ni ka tapi bɛ na i ni ka tapi bɛ taa a se tɛ bɛɛ ye ka tapi san. kɛwale min tora maaw hakili fɛ kosɛbɛ ka bɛn ni seli muɲamuɲa ninnu ye o de ye funɛnkɛninw ka cɛ ɲɔgɔn fɛ ni k'o kun da ɲɛnajɛ yɔrɔw kan yɔrɔ faamuya jumɛn bɛ se sɔrɔ o la bana tɛ se ka denmisɛn ninnu minɛ wa walima a tɛ se fɛn kɛ o la den ala de b'a protéger o denmisɛn ninnu si ka jan anw ta ye nin t'olu faga fewu hali tubabula a jateminɛ denmisɛn joli sara ala de kɛlen bɛ ka denmisɛn ninnu protéger parce que o de ye ɲɛnama yɛrɛ kɛcogo ye o tuma na an kana hami ni olu ye an k'a lajɛ dɔn an ka laadaw minnu bɛ yen an k'a to olu k'a kɛ mais an minnu bɛ ko dɔn n'an y'a dɔn k'a kɔrɔ dɔn an k'a respecter n'an y'a respecter a ca ala fɛ a bɛ ɲɛ quoi inshallah. hali n'a sɔrɔla an danganamɛmɛ a kan ko coronavirus bana ye tiɲɛ ye ko wa a tiɲɛnikɛnɔ ka jugu baw farasɔrɔ tɛ a la fɔlɔ maa caman de y'a yira k'a fɔ maaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka caya ka bɛn ni seli nisɔndiya ye o de ye kɛwale ye ni min ma daminɛ bi ko wa o deliko bila kun bɛ sɔn gɛlɛya ka bɛn ni don kelen ɲɛ gan ye. maliyɛnw ka laada ye fɛn min ye salidon faw bɛ taa bɔ cɛnimusow ye u bɛ taa bɔ baw ye u bɛ taa bɔ mamusow ye i bɛ denw cɛ ka na di mamusow ma donc k'a fɔ ko bɛɛ ka t'i sigi dana zani kelen kelen maliyɛn ma dege o la donc o yɔrɔnin salidon kɔnɔna a jɔngala a ka gɛlɛn an ka se k'o respecter comme sali o don kelen na dugujɛ tile 2 tile 3 wala halen don mais hali bi misiriw an kana ɲinɛ kun k'a fɔ bana in ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ.
an ka tigɛdiɲɔgɔnmɔ dabila ni waati nin na an ka dɔ bɔ jamanajɛrɛba la n'i bɛ tiso i k'i mabɔ maaw la ni k'a tiso e nɔngɔn na walima musɔrɔ dɔ ɲini i m'a tila dɔrɔn i k'o bila pubɛli dɔ kɔnɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw de ye kɛwale ye hali bi minnu matarafali bɛ se kɛ sababu ni ka maaw kisi ka bɔ ni banasidɔnbali ni a kɔlɔlɔ juguw ma. An b'an sɛnsɛn ka don kɛnɛya bulon kɔnɔ bi bana min kɛrɛnkɛrɛnna ka yira aw la o de ye guatire dɔw k'a ma ko folo kuru don min ni a ka teli ka bɔ adamaden kan kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye bana ye min ni a ye fanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ barisabu ka d'a kan n'i y'a jateminɛ a bɛ maa 200,000 de la ka taa se 800,000 ma walasa ka faamuyali sɔrɔ bana in kunnafoni tɔ la Tata Ture a bɛna ɲɛfɔli k'an ye a kan. Tubabukan na an b'a fɔ a ma ko guatire mais bamanankan na an b'a fɔ de ko folo. Folo in ti dɔwɛrɛ ye organe dɔ de bɛ kan camancɛ la kan dugumana in na yan n'an b'a fɔ ma ko glande thyroïde n'o de bonyana en ce moment a bɛ fɔ a ma ko folo. O waleya ninnu na min yɛrɛ ka teli ka folo bila mɔgɔ la an b'a fɔ ma ko carence en iode c'est-à-dire fɛn dɔ bɛ farikolo la n'an b'a fɔ ko iode a bɛ sɔrɔ dumunifɛnw fɛ o de ka n'ale ka dɔgɔ de ye o de ka ca kɛ sababu ye ka bila mɔgɔ la. O yɛrɛ la sisan n'i y'o jateminɛ o de la folo tɔ ka ca dɔgɔnɔw ka jamana ninnu kan mun bɛ kulu sanfɛ et aussi même ka ye région ninnu na folo tɔ ka ca ye parce que ca ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ olu bɛ sanfɛla ninnu na min kɛ sanji mun bɛ na ka bɔ parce que u ka sɛnɛfɛnw bɛ kɛ sanfɛ sanji mun bɛ na sanjiw bɛ yɔrɔ nin ko ka bɔ yiri ninnu kɔrɔ ani dumunifɛn ninnu kɔrɔ bon o la u ka dumunifɛn caman bɛ yɔrɔ ko dɛsɛ b'a la. Même pour que ka se ka o kɛlɛ fɔlɔ la an ka professeur dɔ tun bɛ n'an b'a fɔ ma professeur Agrali olu tun nana ni politique dɔ ye Mali kɔnɔ pour que kɔgɔ fɛn fɛn bɛ don Mali kɔnɔ pour que sel ka se ka k'a la o iode ka se ka k'o kɔgɔ ninnu na mais an y'a jateminɛ kɔsala in na parce que fɔlɔ la contrôle tun bɛ kɛ service d'hygiène bɛ contrôle kɛ régulièrement pour que ka se ka dɔn ni su tun bɛ don sugu kɔnɔna ninnu na ni kɔgɔ yɔrɔ min iode la ni kɔgɔ tɛ mɔgɔ min ka iode la o tun bɛ o retire ka bɔ sur le marché mais maintenant de fait que contrôle fanga dɔgɔyala mɔgɔ caman bɛ don ni kɔgɔ ye ka sɔrɔ a ma contrôler faut que jamana lakanabaaw ka essayer ka o yɔrɔ jateminɛ kosɛbɛ ani iode fana kɔfɛ fura dɔw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka folo bila mɔgɔ la n'an b'a fɔ dɔw ma amiodarone c'est mɔgɔ la et même cigarette kelen cigarette bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni folo ye ça fait partie des facteurs favorisants ni kan in fununa sisan surtout kan dugumana ne y'a fununen a kan ka ye ka na an ka jateminɛ komi n y'a fɔ tɛmɛlenw na ni a bɛ ka ji kalama in dilan a bɛ mun kɛ k'o bɛ kɛlɛya komi n'a tɛ ka ji fana dilan a bɛ mun kɛ komi an da sera olu fana ma n'i y'olu y'i yɛrɛ la dɔrɔn ka fara kan funu in kan sinon ale bɛ dɔw ye fana en plus de cela kan in bɛ funu mais folo suguya dɔw bɛ yen o bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka ɲɛkisɛ fana sɔrɔ n'i y'o ye fana na i bɛ se ka na n'i nana an ma jateminɛ n'a sɔrɔ folo de nɔ ale dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma traitement médical c'est-à-dire an bɛ furaw d'a tigi ma bon furaw bɛ di a bɛ dépend folo bɛ hakɛ min na ni folo bɛ ka ji kalaman dilan an bɛ furaw di mun bɛ se ka sumaya ou bien n'a ji min bɛ ka dilan ni ji in fanga ka dɔgɔ an bɛ furaw di pour que ji in fanga ka se ka yɛlɛ o kɔfɛ ni a ka kuma kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a karisa e ka folo bɛ yɔrɔ min na de fait que an ye furaw d'i ma ni ji tun bɛ ka dilan ji ɲɛna mais an bɛ i bila ka taa opération kɛlaw fɛ yen n'o ye chirurgien ye olu ka se ka a opérer ka bɔ yen hali n'olu tilara opération na i bɛ tila ka segin ka na an ma n'i nana an ma an bɛ tila ka contrôle kɛ k'a dɔn a bɛ cogo min na et que ni furakɛli min kan ka k'o kɔfɛ an bɛ tila k'o kɛ u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen comme musolakaw fɛ yen surtout n'a ye denmisɛnnin muso jeune fille minɛ olu caman bɛ yen hali n'a tɛ ka ji kalaman dilan mais de fait que kuru b'o kan kɔrɔ a bɛ dɔ bɔ u ka saranw na cɛɲa taabolo ninnu na olu dɔw bɛ na k'a fɔ ko docteur vraiment ne ka folo in a man bon kosɛbɛ a tɛ ka ji kalaman dilan a ji hakɛya ka ɲi mais a bɛ ne yɛrɛ de degun en ce moment an b'olu fana bila ka taa opération na pour que u k'a bɔ yen.
o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Mamadu Bɛni Sherif Sumano ale ka ɲininenw don. Organisation mondiale de la santé OMS fura mun ni a bɛ wele hydroxychloroquine ni a dabɔlen don pali kɛlɛli kama. O fura mun ni a tun bɛ ka ta ka coronavirus bana kɛlɛ n'a ye ko k'a jɔ k'a sababu kɛ u ka jateminɛ dɔ senfɛ u y'a ye k'a fɔ a degun ka bon coronavirus banabagatɔw kan. O kumakan bɔra OMS ɲɛmayɔrɔ la ka bɛn tɛnɛ ma. Hakilina in yɛrɛ tara k'a sababu kɛ jateminɛ dɔ de kɛra. Jateminɛ mun y'a yira k'a fɔ hydroxychloroquine ka jugu coronavirus banabagatɔw ma. Tiɲɛ don fura in dabɔlen don pali ani bana wɛrɛw kama nga bana mun bɛ wele COVID-19 o fura tɛ. Ko jateminɛ foyi m'a yira k'a fɔ ko hydroxychloroquine ka ɲi COVID-19 ma n'o ye coronavirus ye. OMS kɛlen don ka jateminɛ caman de sigi sen kan k'a ɲɛsin fura wɛrɛw ma mun bɛ se ka kɛ sababu ye coronavirus bana bɛ se ka nɔgɔya diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na. Nga u ye kangari kan da k'a ɲɛsin maa minnu bɛ fura wɛrɛw ta walasa ka coronavirus bana kɛlɛ k'o fura ninnu bɛ se ka na ni degun wɛrɛ ye k'a ɲɛsin banabaatɔw ma. Senegal jamana kɔnɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don peinture ani ja dɛsɛw ma. Olu kɛlen don k'u kɛ jɛkuluba ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka coronavirus bana kɛlɛ Senegal kɔnɔna la. Ni jaw ani dɛsɛnw ye Senegal faaba karew kɔnɔna la. Jaw ni dɛsɛn minnu bɛ yirali kɛ mɔgɔw la, fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa ka coronavirus bana kunbɛn. U ka fɔ la, u ka nin waleya in bɛ bila maaw la faamuyali cadre de kɔnɔna la coronavirus bana kunbɛnni kun kan ani ka tasibila kɛ ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ka d'a kan olu b'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen na walasa ka maaw ni kɛnɛya ka bɔ nin banajugu in kɔnɔ n'o ye coronavirus ye. Jɛkulu mun bɛ wele Fondation d'Appel n'olu ka baara ɲɛsinnen don seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka baaraw yirali la diɲɛma la. U y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka niw kisi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Senegal jamana kɔnɔna la kabiri coronavirus sera ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ wɛrɛw bɛ fɛɛrɛw ni dabali wɛrɛw tigɛli la walasa ka adamadenw n'a faamuya coronavirus bana kan cogo min na bana in bɛ se ka nagasi. Madagascar jamana kɔnɔ ka bɛn ni kardo mɛ kalo tile 24 ye. U ka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko finitigilaka dɔw ani kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw bɛna bila ka taa Toamanzina n'o y'u ka duguba filanan ye k'a sababu kɛ coronavirus banabagatɔ cayara ye. Madagascar yɛrɛ ye dugu mun ni fantan jamana don. An bɛ don min na i n'a fɔ bi coronavirus banabagatɔ ye mɔgɔ 524 de. Maa 2 tanyana k'a sababu kɛ coronavirus bana ye Madagascar jamana kɔnɔ. Alamisa tɛmɛnen Madagascar duguba filanan Toamanzina maa 122 de yera coronavirus bɛ maa mun na. Maa caman ka fɔ la su caman yera Toamanzina bɔlɔn kɔnɔnaw la. Su minnu n'u sakun ma dɔn finitigilaka 150 o de bɛna bila ka taa Madagascar duguba filanan in na Toamanzina. Olu ka baara bɛna ɲɛsin fɛn mun ma o de ye ka fɛɛrɛ minnu fɔlen don walasa ka coronavirus bana kunbɛn ka jamanadenw wajibiya u ko fɛɛrɛ ninnu bato n'o ye ka maskiw don ani ka furancɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ. O kumakan in bɔra u ka sigida ɲɛmaw yɔrɔ la. Madagascar jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko su yera bɔlɔn kɔnɔnaw la. O kumakan in ko tɛ tiɲɛ ye. Burundi jamana kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu mun bɛ fanga la o ka cɛbɔ Evariste ka kɛɲɛ ni kalafili 3 mun donna ɲɔgɔn kɔnɔ ka bɛn ni mɛ kalo tile 20 ye. Evariste bɛ sebaya sɔrɔ ni tali kɛra jaabi minnu bɛ ka bɔ. O jaabi ninnu bɛ sebaya d'a ma ni yɔrɔ jan ye. Fanga ɲini jɛkulu CNDD FDD ye sebaya sɔrɔ fanga ɲini jɛkulu tɔw kan. Kalafili 3 mun donna ɲɔgɔn kɔnɔ k'a kɛ sigida 119 kɔnɔna la mun bɛ jamana kɔnɔ. Kabiri Alamusa jaabi minnu bɛ ka di Burundi kunnafonidilaw fɛ. General Evariste n'a si bɛ san 42 la o bɛna bila Burundi jamana ɲɛma Pierre Nkurunziza nɔ la. Ale mun bɛ fanga la kabiri san 2005 san n'a y'a yira k'a fɔ k'a tɛn'i kanbɔ bilen. Hali n'o y'a sɔrɔ kalafili ninnu kɛra wagati la wagati minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi coronavirus sababu la kalafili ninnu kɛra basigi kɔnɔna la.
RDC jamana kɔnɔna la gɛlɛyaba talen no k'a ɲɛsi Jean-Marc Kabund ma ale mun ye jamana ɲɛmaa ka fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaa ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɔra a plasi la n'o ye wasabulo ɲɛmaya dangan fɔlɔ plasi ye k'a sababu kɛ wasaden dɔ ka laɲini ye ni ale ye fanga ɲini jɛkulu MLC wasaden ye ko in yɛrɛ daminɛna mun fɛ o ye wasabulo ɲɛmaa dangan fɔlɔ Jean-Marc Kabund y'i ban Sena ɲɛmaaw ka hakilina dɔ de tali kan marsi kalo kɔnɔna la n'o tun ye ka état d'urgence sanitaire k'o sigi sen kan wasaden 315 olu de jɛra ni Jean-Marc Kabund ka gɛnni ye wasabulo ɲɛmaya dangan fɔlɔ plasi la an b'a ladɔnniya k'a fɔ wasabulo kɔnɔ wasadenw ye baari yɛrɛ de ta Jean-Marc Kabund bɔli a plasi la o baarita sɔrɔla mun fɛ Jean-Marc Kabund ka fanga ɲini jɛkulu wasaden wɛrɛw de banna ni laɲini ma n'o de ye k'a bɔ a jɔyɔrɔ la wasabulo ɲɛmaya fɔlɔ la. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.